أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم أمالما مغازين دي مالي تبي لاجبا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نيانسي ليانغا جمع تفسيري كنه كميمبه كه مغازين دي مالي تبي كان بي أمينا ولي قرآن سورة سبانا نوي سورة آل عمران آية كمني مغاني شيخنا أمينا ولي Allah subhanahu wa ta'ala ko walillahi ma fi samawati ma fi al-ardi ki ka do fɛn o fɛn bɛ dugukolo ma ani fɛn minnu bɛ sanfɛ ko bɛɛ ye Ala ta ye yaghfiru liman yasha'u ko Ala bi yafa mɔgɔ ma min y'a ja wa yu'azibu man yasha'u a bɛ mɔgɔ tɔɔrɔ fɛnɛ walima a bɛ mɔgɔ lajaba fɛnɛ min y'a ja wallahu ghafurur rahim ko nka i ka dɔn Ala yafa b'a don hinɛ kɛrɛnkɛrɛnni tigi fɛnɛ don ya ayyuhal ladzina amanu Ala ye wele da muminu ye ko ya aw mɔgɔ minnu aw ye danabaw ye n'aw lemaniana la ta'kulu riba kaw kana riba nafolo dun dɛ adi afan a jidile mud afatan ka tila ka jidili fara jidila o kɔrɔ ye min ye sisan e ka 1000 juru don dɔ la k'a fɔ k'a tigi k'a sara 1200 o ye a jidile ye nga i yɛrɛ nana ye gwɛrɛndɛ nana kojugu i ko n tɛ 1000 yɛrɛ juru don i la fɔ k'a sara i k'a sara 2000 o kɔrɔ ye k'a juru don kun ni kun o de adi afan mudi afatan k'a jidi a ɲɔgɔnna wɛrɛ la k'a double k'a kana riba nafolo dun o cogo rɔ watakulaha k'a ye sira Ala ɲɛ la'allakum tuflihuna mun kosɔn aw ka kisi watakunara k'a ye sira tasuma ɲɛ aleti uiddati lil kafirina tasuma min n'a layiru taara fitiri walew ye n'o ye kafiru ye k'a ye sira o tasuma ɲɛ wa ati ulaha aka tugu Ala ko wa rasuluhu a n'a ka ciden la'allakum turhamuna mun kosɔn Ala na hinɛ aw la Ala subhanahu wa ta'ala taara ɲɛ wasari'una ilal maghfirati ko a y'a teliya joona joona a kana yafa ɲini mo mina rabbikum ka bɔ aw ma yɔrɔ wa jannati aka ani aljinnan nata aradduha samawati wal ardi mil fereli a bonya be komi sangolo ni dugukolo cɛ u iddati lil muttaqina o mi layru tale do Ala ɲɛ siran baw bon ni yɔrɔ la tafsiri tigi caman ma se ka aljinɛ ko faamu ya walima jahanama ko n'a fɔra ko aljinɛ bonya be komi sangolo ni dugukolo farale ɲɔgɔn na dɔw y'a faamu k'a kɛ physiquement ye k'a kɛ i n'a fɔ dutere suman dɔ de don dɔw yɛrɛ b'a ko mɔgɔ kelen ɲiyɔrɔ alijinɛ ko n'i ye diɲɛ bonya hakɛ sɔrɔ k'i ma foyi sɔrɔ alors que nin yɔrɔ la Ala tɛ kuma physiquement kan nka a bɛ kuma spirituel kɔnɔ misaliya la n'an ko kɛnɛya ye sanu fugula ye ko nka a bɛ mɔgɔ min kun na o t'a ye a kɔrɔ tɛ ko sanu b'i bolo walima nafolo b'i bolo mais a kɔrɔ ye kɛnɛya yɛrɛ de ka bon ka tɛmɛ wari ni fɛn bɛɛ kan parce que n'i man kɛnɛ miliyari bɛ se ka don kɛnɛya ɲinini na o misali kelen ɲɔgɔn dɔ de filɛ k'a ye alijinɛ ɲini min bonya bɛ komi sangolo ni dugukolo cɛ bamanankan wɛrɛ la n'a fɔra ko karisa yɛrɛ bilama ko a kɛra ko fɔ ka dugukolo koron a bolo ni ko gwɛrɛndara i bolo cogoya dɔ la misali la Bamakɔ n'a bonya nka bɛ koron i bolo de mais o koroni in tɛna ko a dugukolo dɔgɔyara donc alijinɛ bonya mana fɔ physiquement tɛ spirituel de ko don Ala ta'ala taara ɲɛ ko o alijinɛ min n'o layiru talen don Ala ɲɛ siran baw ye allazina yunfikuna fi sirra'i Ala ɲɛ siran ba ko de ye mɔgɔ ye min bɛ dili kɛ dogoro n'a bɛ hɛrɛ kɛ mɔgɔ ye a t'a kɛ ni yɛrɛ yira a b'a kɛ dogoro nɔgɔya waati la i n'a fɔ waati ka nɔgɔ a ma o a bɛ hɛrɛ kɛ mɔgɔw ye wa dɔrɔra'i ani waati ka gɛlɛ a ma o a bɛ hɛrɛ kɛ mɔgɔw ye mais a bɛ kɔrɔ wɛrɛ fɛnɛ ta a bɛ hɛrɛ kɛ nɔgɔya baatɔ ye ka hɛrɛ kɛ gɛlɛya baatɔ fɛnɛ wal kazimina al ghaiza ko Ala ɲɛ siran baw de ye mɔgɔ minnu bɛ dimi kun o kɔrɔ ye mɔgɔ ye ko dɔ k'u la a y'u tɔɔrɔ kojugu u bɛ se k'u ta sara u bɛ se ka tɔɔrɔ sugu bɛɛ s'a tigi ma nka ka yafa a tigi ma ka se to ye wal afina ani nasi ani mɔgɔ minnu bɛ yafa adamadenw ma wallahi yuhibbul muhsinina k'i k'a dɔn Ala subhanahu wa ta'ala k'a bɛ ɲumankɛlaw fɛ halisa a bɛ ka muminiw tɛmɛ fiɲɛ fɔ ka taa a ko muminiw de ye mɔgɔ ye wallazina iza fa'alu fa'ishatan
ko mɔgɔw don n'u ye kojugu kɛ walima kojugu kɛr'u bolo aw zolamu anfusihum walima u y'u yɛrɛ kun tɔɲɔ zakarulahi n'u hakili jiginna ala ka kow la fastaghfiruhu u bɛ sin ka ala yafa deli li zunubihim u ka jurumu ye wa man yaghfiru li zunubi illa allah ko yala jɔn de bɛ se ka jurumu yafa fo n'a bɔra ala la walam yusiru ala ma faalu wa o tun ye kojugu min kɛ u tɛ segin o ɲɔgɔnna wɛrɛ kan bilen wa hum ya'lamuna k'a sɔrɔ u b'a dɔn misali la ko mumuni de ye mɔgɔ ye n'a ye kojugu kɛ walima kojugu porokotɔra ka k'a bolo n'a nana dɔn ko ko ne ye nin min kɛ k'a ma ɲa dɛ yɛrɛ bonya t'a sɔrɔ dɛ k'a bɛ ala yafa deli a ka jurumu ye wa a ti sɔn ka segin a ka kɛlen o ɲɔgɔn kan mɛ nin yɔrɔ la n'a fɔra ko ka ala yafa deli mɔgɔ caman t'a faamu n'a fɔra ko ka ala yafa deli i tɛ se ka foyi kɛ ala la a kɔrɔ ye ye maa dɔ tɔɲɔ kɔfɛ i nana miiri ko tiɲɛna ko ne yɛrɛ ye ko dɔ kɛ karisa la ko n yɛrɛ nimisa la donc e ka ala yafa deli o yɔrɔ la o tɛ asagfurula ye wurudi ye o tɛ subhanala ye wurudi ye e bɛ segin ka t'o tigi de mu k'a fɔ tiɲɛna karisa ne tun ye nin min k'i la n y'a miiri vraiment ne jo tɛ o yafa mu ka taa yafa ɲini maa tɔɲɔlen fɛ o de ye ala yafa ɲinitɔ ye nka tant que e ma taa maa tɔɲɔlen fɛ wurudi t'o ɲa foyi t'o ɲa an bɛ bi kuranɛ tafsiri jɔ yan suratu ali imran aya 135 na ala sɔnna juma wɛrɛ an bɛna wuli ka taa ɲɛfɛ ala ka a faamuya d'an ma salamu alaikum wa rahmatulahi wa barakatuh. Tani o bɛ magazine du Mali lajɛbagaw bɛɛ lajɛlen aw bisimila aw ka sogo kɔrɔfɔ kɛnɛ kan min bɛ kɛ aw balimamuso n'aw denmuso fɛ ni kuranɛ tafsir ale kɔni banna sa juma o juma ani Seku Konate ale kɔni fɛ sa bi an ka sogo kɔrɔfɔw la bataki 5 olu kɔni b'an bolo min n'an bɛna da an ka Seku kulo kan a ka se k'a da don a la cogo min na k'a walawala an lamɛnbagaw an filɛlikɛlaw ye fɛnɛ Seku salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatulahi wa barakatuh. Jane. Nse Konate. Seku an ka mɔgɔ fɔlɔ ale ye cɛlamɔgɔ ye a ko k'ale sogora de k'a ye k'ale bɛ ka bama sogo dun. Alhamdulillah ni mɔgɔ min nana sogo k'a ye k'i bɛ ka bama sogo dun o ka di kosɛbɛ o b'a yira a tigilama bɛna sɔrɔ belebele kɛ ka bɔ faamala mɔgɔ dɔ yɔrɔ a bɛna sɔrɔ kɛ ka bɔ faamala mɔgɔ dɔ yɔrɔ o bɛ o ɲɔgɔnna fɔ. Mais n'i y'a ta k'a lajɛ bama in suguya fila ye dɔ bɛ o daburu ka jan dɔ bɛ o ka surun yala a fila bɛɛ de don wa walima kɛrɛnkɛrɛnnen na. A kɛra bama sugu fila in fɛn o fɛn ye o bɛ faamala mɔgɔ fɔ fɛnɛ min fɛnɛ ka fanga différence bɛ yen komi bama nin cogoya i n'a fɔ fanga dɔw ka bon ni dɔw ye. Kosɛbɛ. O b'o ɲɔgɔnna fɔ. Ok an ka maa filanan ale fɛnɛ ye cɛlamɔgɔ ye a ko k'ale sugora de k'a ye k'ale bɛ seli la misiri kɔnɔ nka seli bɛ taa kuncɛ wagati min na ale ni dɔ kɔni olu tun bɛ siɲɛ ta la n'ale bɛ k'o tigi bugɔ kosɛbɛ. An bɛ dugawu kɛ ala ka sitana yɔrɔ janya na o b'a yira k'a fɔ mɔgɔ min y'o sogo façon kɛ o bɛ ale bɛ to ɲali kɔnɔ yɔrɔ dɔ la sitana mɔgɔ dɔ bɛ taa don ko o ko rɔ k'a ɲini k'a tiɲɛ misali la n'a y'a sɔrɔ ale bɛ fɛ ka furu dɔ dilan sisan mɔgɔ min ye nin sogo façon kɛ ni furu dɔ dilanli ko b'a kɔnɔ i b'a sɔrɔ mɔgɔ dɔw bɛna don furu ko in na ka a yoboyaba i b'a sɔrɔ dɔw ka furu kɛyɔrɔ worobɔyɔrɔ la dɔw bɛ taa muruti ko ale t'a rɔ a tɛ di karisa ma donc nin bɛ o ɲɔgɔnna sogo sugu de fɔ. Nka n'a sɔrɔ la kun sugura dɔrɔn dala mankan tɛmɛ ni ɲɔgɔn cɛ kɛlɛ ma kɛ foyi foyi. O b'a yira k'a fɔ a bɛna mɔgɔ dɔ bilasira a bɛna i kɔnɔ jɛ mɔgɔ dɔ ye ka mɔgɔ dɔ bilasira tilenni kan o b'o ɲɔgɔnna ko fɔ. An ka maa filanan ale ye musolamɔgɔ ye a ko k'ale sugora de k'a ye olu tun bɛ yɔrɔ kɔrɔ dɔ la nka u yɛlɛmara yɔrɔ wɛrɛ la ale bɛ sogo wagati o wagati kuma dɔ la a b'a sɔrɔ a bɛ kɔrɔlen in kɔnɔ a bɛ n'a yɛrɛ ye kura kɔnɔ tuguni a bɛ ɲagami a ɲɛkɔrɔ. Ni mɔgɔ min y'o sogo façon kɛ n'a y'a sɔrɔ muso misɛnnin don k'a tɛ furu la o bɛ hakili fila ko fɔ o tigilama la i b'a sɔrɔ waati caman na a hakili bɛ na cɛkɔrɔ min tun b'a nɔfɛ n'o dɔw ma ɲɛ a hakili bɛ taa olu kan waati wɛrɛ a hakili b'a yɛrɛ sama ko hali ka nin to yen ka don furu kura la a bɛ dɛn bɔ dɔrɔn o bɛ hakili fila fɔ o tigilamɔgɔ la. An ka maa naaninan ale fɛnɛ ye cɛ ye a ko k'ale sugora de k'a ye ko muso 6 de b'ale fɛ. Mɔgɔ min y'o sogo façon kɛ n'a y'a sɔrɔ silamɛ don k'a sogo k'a ye k'a muso kɛra 6 ye o b'a sɔrɔ a bɛna don filirɔ ko dɔrɔn min bɛna a bɔ mɔgɔw ka bonya bɔ a kan kosɛbɛ o bɛ o ɲɔgɔnna fɔ.
yala muso tɛmɛni silamɛya ka hakɛ kan n'o ye muso naani o de bɛna n'o o de bɛna n'a ye k'a fɔ ko a bɛna ko dɔ bɛna sɔrɔ filima ko dɔ bɛna sɔrɔ mɔgɔw bɛ bonya bɔ a kan min na kosɛbɛ. an ka maa duurunan ani an ka maa laban bi ale kɔni k'ale denmisɛnnin san 14 ɲɔgɔnna don nka ale sugura de k'a ye k'ale si jɛra. Alhamdulillah ni denmisɛnnin min nana sogo k'a ye ko a si jɛra npogotigini don a ma furu a bɛ san 14 ɲɔgɔn na ale nana ye ale kɛlen musokɔrɔba si jɛ ye o b'a yira k'a fɔ ni saraka bɔ ma kɛ o bɛ muso fɔ n'a ye furu sɔrɔ a cɛ bi sɔn ka kun kan tɛɲɛ k'a to denmisɛnya la o b'o ɲɔgɔn fɔ jane. N'a sɔrɔla a si kun kɔrɔbayara dɔɔni a taara sogo sugu la n'a sɔrɔ a tun bɛ furu yɛrɛ fɛnɛ na. N'a tun bɛ furu la k'a si tun kɔrɔbayara dɔɔni n'a nana sogo k'a si jɛra o bɛ kunnaja ni bonya ko fɔ min kun bɛ da a kan a bɛna bonyaba sɔrɔ a ka o sigi kɔnɔna na. Ok, Seko nin bɛ dan sigi kɛ an ka bi sogo kɔrɔfɔ la o b'a to an bɛ don bamananw ka tɛmɛ fiɲɛ na bi an ka bamananw ka tɛmɛ fiɲɛw tɛ dɔwɛrɛ u bɛ bolo yira kuma dɔw la an b'a ye k'a fɔ an kini bolo a b'an ŋɛɲɛ kuma dɔw la numan bolo b'an ŋɛɲɛ n'a sɔrɔ i bɛ se k'i da don olu la k'o walawala an filɛlikɛbagaw ye. Bon bamananw ka tɛmɛ fiɲɛ la tɛgɛ kɔnɔna ŋɛɲɛli m'a ye an ye émission k'a kan nka o tɛ kuma kelen fɔ ko tan ka fisa kuma si tan fɔ ye tɛgɛ kɔnɔna ŋɛɲɛli bamananw ka tɛmɛ fiɲɛ la o bɛ cogoya fila yira ni kini bolo kɔnɔna bɛ k'i ŋɛɲɛ o b'a yira k'a fɔ i bɛna wari sɔrɔ koyi nka wari bɔta de don i bɛna wari min sɔrɔ wari tota tɛ i bolo misaliya la dɔ bɛ se ka e wele sa ko Fatumata ko n bɛna 100 ci i ma k'i ka taa di karisa ma wari in donna e tɛgɛ kɔnɔ nka est-ce que i ka wari marata wala wari sɔrɔlen don wa? Barisabula a bɛna bɔ ka di mɔgɔ wɛrɛ. Voilà donc tɛgɛ kɔnɔna kinifɛla ŋɛɲɛni bɛ wari bɔta sɔrɔli ko fɔ mais min ye numanfɛla ye n'o ye main gauche ye o ŋɛɲɛni o bɛ i yɛrɛ ka sɔrɔ de fɔ min bɛ di ma ko nin ta i n'a fɔ ne k'a fɔ sisan ko Fatumata n ko alors Fatumata n ko 20 filɛ n ko o ta donc o y'i yɛrɛ ta ye o y'i yɛrɛ ta ye mais kini bolo ka ŋɛɲɛli fan o fan a bɛ wari sɔrɔli fɔ nka a wari in tɛ to i bolo o de y'a to dakuruɲa kelen dɔw bɛ sin k'a fɔ ko kini bolo ŋɛɲɛli bɛ wari bɔ fɔ wayi a bɛ wari bɔli fɔ wari in bɛ sɔrɔ koyi nka a tɛ to i bolo a caman fɛnɛ tɛ komi e yɛrɛ ka wari bɔta dun a caman ye mɔgɔ min kinifɛla tɛgɛ b'a ŋɛɲɛ kuma caman na bamananw ka tɛmɛ fiɲɛ la o bɛ maa fɔ de sama caman bi kɛ min k'a bolo fɛ waati bɛɛ u bɛ wele ko n ye fɛn nin bila ka taa di karisa ma kini bolo ŋɛɲɛli de b'o fɔ mais mɔgɔ min numan bolo b'a ŋɛɲɛ kuma bɛɛ bamananw ka tɛmɛ fiɲɛ la o b'a yira mɔgɔw ka hɔn ka ca o tigi la ale ka sɔrɔ bɛna cɛ voilà o b'o ɲɔgɔnna fɔ jane. Baasi tɛ Seko o faamuyara o bɛ dansigi bi an ka sogo kɔrɔfɔ fo ka taa se bamananw ka tɛmɛ fiɲɛ ma ni foli kan b'i bolo ka se an filɛlibagaw ma. Jane k'i fo k'i waleɲuman dɔn ɲininkaliw ɲana ka Bazu fɛnɛ fo k'an ka ɲɛmaaba n'o ye professeur Alasani Kɔnɛ ye k'a fo ala ka baaraw taa ɲɛ an tɛ sɛgɛn halisa k'an kanubaa fo n'o ye Nafi Dugure ye Faransi sigi la n'an ka cɛkɔrɔba ɲuman n'o ye Alasani Dugure ala ka sijan ni kɛnɛya kalifa a la o de ye bi foli ye. Ok o bɛ dansigi kɛ bi n'a bɛ weleli kɛ ka aw ka publicité walima ka dɛmɛw kɛ 96 40 41 52 bamanankan na sa 96 40 41 52 aw k'an bɛn.